ومقلب الأجواء من حر إلى برد ومن برد إلى حر، إن في ذلك لذكرى للذاكرين. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صاحب المقام المحمود والحوض المورود، الشافع المشفع الذي عمر سنينه وشهوره وأيامه ولياليه بطاعة ربه ومولاه، فغفرت له جميع الذنوب والزلات ونال المنازل العالية، فصلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته وأصحابه. فاتقوا الله تعالى أيها المؤمنون عباد الله، فبتقواه تحصل لكم السعادة في عاجلكم وآجلكم. عباد الله، لازموا تقوى الله عز وجل، فإنها وصيته للأولين والآخرين. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله تعالى أيها المؤمنون عباد الله، وتزودوا، فإن خير الزاد التقوى، فما أسعد حياة من اتقى الله عز وجل. فمن وفق لذلك سعد في الدنيا بالراحة والطمأنينة، وفي الآخرة بالفوز بجنات النعيم. قال سبحانه: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله، خلق الله الخلق فاصطفى منهم ما شاء لحكمة بالغة، فاصطفى من الملائكة رسلا ومن الناس، وفضل مكة على سائر البقاع ومن بعدها المدينة، وثلث بهما بيت المقدس. أسأل الله بمنه وكرمه أن يفك أسره. وفضل سبحانه وتعالى بعض الشهور والأيام والليالي على بعض، فعدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله، منها 4 حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وأشهر الحرم 4 هي ذو القعدة وذو الحجة والمحرم ورجب، بين جمادى وشعبان. وخير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة، وليلة القدر خير من 1000 شهر. أيها المؤمنون عباد الله، إن شهر رجب أحد الأشهر الحرم 4، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. التزموا عباد الله حدود الله واجتنبوا محارمه. عباد الله، إن شريعة الله جاءت كاملة لا تحتمل الزيادة. قال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أمي مسألة مني تنوكا أمي بركة شامرة مسألة من ni ale de ye don dan ka ban ka kalo yɛrɛ fana da. Masala min bɛ sanw yɛlɛma yɛlɛma, san dɔ bɛ taa san wɛrɛ bɛ na, o masaba in de bɛ su taga ka na ni tile yɛrɛ fana nana su bɛ taa. O masaba ala in de sago bɛ a ka waatiw la, a bɛ waatiw yɛlɛma yɛlɛma lahaliyala min ka da ye. Tuma dɔw sumaya bɛ yen, tuma dɔw kalaya yɛrɛ fana bɛ yen. Masaba ala ye ninnu kɛ mun kosɔn? Tɔgɔ min na an ka hakili jagabɔ, an k'a dɔn k'a fɔ ko masaba ala sago de bɛ anw yɛrɛ ni duniya in bɛɛ lajɛlen na. O de kosɔn a b'a ka waatiw yɛlɛma yɛlɛma ten cogoya la, cogo min ka d'a ye. Ni alakira ma alayhi salatu wassalam ka ba ɲɛkun tilen ka suruna don danfɛnw bɛɛ lajɛlen ye. O kidenba alayhi salatu wassalam a ye a ka ɲɛnamaya kuru bɛɛ lajɛlen kɛ ala ko de la, a y'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɛ alabato de la. Masaba ala ye a jurumu yafa, a ye min kɛ ka tɛmɛ, a ko n yafala i ma o la. Min yɛrɛ fana bɛ nana, n yafala i ma o la. Ale de ye jɔn la samanti ye, ale de ka pilasi ba sɔrɔ ka tɛmɛ ala ka danfɛn bɛɛ lajɛlen kan. A m'a ɲini masa ala fɛ ka salatu caman kɛ o ciden in kan, ala m'o kɛla.
ona dingo be ona ka so mo be oni mo ya Allah bato ni nyuman kay fo ka ta se lahara joloma kanke o nyuman kala do ye ala mo kala juma chaman be masaba ala bolo ka dama ala mo kala laban ko nyuma ka kanye ala mo kala si jansi barakama ka dam bela janima ala mo kala ambade alislamo min sara ngira kuna kan sara awla ni sarnan kan kamye ayi sara kira alayhi salatu wassalam yira la kere mbuluma ni sarnan kamye ako ya ayuha nabiyyu taqillah ako yire chidin ki kasrane alanye kabaga sarna kan ke sarna kan ye amantum bela janima ko tuni kan sara masaba alanye ambade alislamo min yira kun ladini ni sarna kan ka aw ladini ni sarna kan bele anga sara masaba alanye anye ala gasisiri anya do ka fo ni ala be nyoya ni ala nyesre o le bi bo bolo la sini gani ala be nyoya ni fe min te ala nyesre ye ya do ka fi te bo bolo la sini amani ni masaba ala fe ala nyesre ka dama ala mokala ala nyesre le be jon kunandi ja ni ma min tigi ni ala ye garjige ala nyesre na ibe balo ni dunya yin kono ni dusukun la fere ni yaye e fana be jige mafasoro la hara jolo asaba ala ko ama ko ni ma min srana ale ala nye ale ala be boda dima ika kunyo bele janina abitla ka basiri fana dima ko tuni amma nyine masaba ala fe kan sranya ala mokala ambade alislamo masaba ala le daninke ala be daninke to ya min kadai aye aka danfɛnw da ka ban ka suwandili kɛ a ka danfɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ka dɔ fisaya ni dɔ ye a y'o kɛ mun kosɔn kolon kosɔn min bɛ ale Allahu subhanahu yɛrɛ yɔrɔ o de kosɔn a ye mɛlɛkɛw dan ka adamadenw dan ka ban ka danfɛn wɛrɛw dan kɔ tuguni a ye mɛlɛkɛ dɔ fisaya ni dɔ ye mɛlɛkɛ Jibrila a y'o fisaya ni mɛlɛkɛ tɔw ye alakira alayhi salatu wassalam a y'o fisaya katimi adamaden tɔ bɛɛ lajɛlen kan o ye samantiya ye min bɔra masaba Allahu subhanahu yɔrɔ o kɔfɛ a ye duniya dugukorow yɛrɛ a y'o dan a y'o fɛnsɛn k'o di anw ma nka a ye yɔrɔ dɔ fisaya ni dɔ ye a ye maga dugukoro fisaya ka tɛmɛ duniya dugukoro yɔrɔ tɔ bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ ka Madina ban o la o kɔfɛ Baitul Maqdis ni o ye Palestine Misiri ye k'o yɔrɔ dugukolo fana k'o fisaya ka tɛmɛ yɔrɔ tɔw kan ni dugukolo yɔrɔ 3 Maka o ni Madina o ni Palestine dugukoro o sabantiya o bɔla masaba Allahu subhanahu yɔrɔ a ma ɲini masaba Ala fɛ o so min ni a bilala yahuduw ka bolo kan k'a la kɔsegi kɔ k'a di silamɛw ma Ala m'o kɛla a fana b'o ɲɛ kelen de ma kɔ tuguni masaba Ala a ye kalo dɔ fisaya ni dɔ ye ka lon dɔw fisaya ni dɔ ye a ye kalo 12 de da kalo 12 nin kɔnɔna na a ye kalo 4 kɛrɛnkɛrɛn kalo 12 nin kɔnɔ olu kɛ lahɔrɔma kalo ye k'i sara anw na k'an kana yɛrɛ kun tɔɲɔ o kalo 4 nin kɔnɔ o ye samantiya ye ka bɔ masaba Ala yɔrɔ a banna kɔ tuguni ka lɔgɔkun na lonw la fisamanti o de ye jumadonya ye lon tɛ tile bɔla lon min kan k'a fɔ k'o ka fisa ni jumadonya ye sabu duniya yɛrɛ bɛ wuli o de lon dɔ la a ma ɲini masaba Ala fɛ ka labanko ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye Ala m'o kɛla a banna kɔ tuguni ka su yɛrɛ fisaya ni ɲɔgɔn ye su min ka fisa ka tɛmɛ su bɛɛ kan o le ye Laylatul Qadri ni o le ye nuit de destin ye o min ni o bɛ sunkalo kɔnɔ kalo ninnu yɛrɛ fana cɛ ma kɔ tuguni a bana ka sunkalo fisaya ka tɛmɛ kalo tɔ bɛɛ lajɛlen kan tuguni masaba Ala b'a ka sugandili kɛ tan a bɛ dɔ fisaya ni dɔ ye a bɛ waati dɔ fisaya ni waati dɔ ye a bɛ maa dɔ fisaya ni dɔ ye a b'a ka danfɛn dɔ fisaya ni dɔ ye o ye tile Ala fana y'o kɛ hikma min kɔsɔn ale masaba Allahu subhanahu de b'o dɔn an bɛ di alisilamɛw an bɛ kalo min kɔnɔ ni o ye Rajaba kalo ye an bɛ Rajaba kalo min kɔnɔ ni an y'a dɔn k'a fɔ ko lahɔrɔma kalo 4 Ala kumana an fɛ alikuranɛ kɔnɔ ka gbɛlɛya kalo 4 min ka ko la k'an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ ni jurumuko ye lahɔrɔma kalo don kalo bonyani don masaba Allahu subhanahu an bɛ di alisilamɛw
an fen bonye masa ala ka fen min bonye masa ala ye fen min bonye ni e ko ibe doyali manke o fen kono ambade alislamaw iya do ka fako e rakuni doyali masa ba ala ka fen bonye ni e ko ibe doyali maninke o kono nana masa ba ala ko ama fala tadhimu fihinna anfusakum kanga na yere kun tonyo ni kalo numo kono yere kun tonyo te ben kalo shi kono jurumu kete ben kalo shi kono jurumu kete ben wati shi kono ga ala ye kalo banani fo kene ni yabuluma kanga na yere kun tonyo na yere koros anya janto an yere la anya hakli to an yere la o kalo nani kono surtout rajaba nam bola rajaba la dron ambe kalo minani kalo mi bena na o kɔfɛ o ye sunkalo makɔnɔ ye o ye shaabani ye o kɔrɔ ye de an bɛ rajaba min na nin alisilama kana k'i hakili to i yɛrɛ la k'a daminɛ sisan sabu ni rajaba tɛmɛna yɛlɛ maa min tigi kun kan tuma dɔ la sunkalo bɛ bali ka don i ɲɛnama nka kabini rajaba la ni k'i hakili to i yɛrɛ la k'i janto i yɛrɛ la k'a lɔn k'a fɔ ko an bɛ kalo min na nin lahɔrɔma kalo don ala ye kalo naani min bonya ɲini anw fɛ ko an ye o kalo naani nin bonya ko an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ nin kalo naani nin kɔnɔ fo ka ban k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ kana k'a kɔnɔ tuguni sabu jihadu tun bɛ kɛ waati minnu na ko hali a kalo yɛrɛ kɔnɔ o kana jihadu kɛ m'a fɔ ni dɔ nana ka na o dan sago a kan o bɛ kɛ tɔnɲɔgɔnbɔ le o bɛ kɛ tɔɲɔni min ɲɛsini i ma i bɛ ka ka o tɔɲɔni de kɔsegin kɔ an bari alisilamɛw ni maa min ye ala ka kalo bonya ni bonya ala ye kalo min bonya ne maa min y'o bonya k'i yɛrɛ kun minɛ ka bɔ jurumukow ma a kɔnɔna na ka digi i yɛrɛ nin kun kan an bari alisilamɛw o b'o tigilamɔgɔ ka ala ni senya ni yira o b'a yira k'a fɔ i bɛ siranna masa ala ɲɛ ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ni maa min ye ala ka taamasiri ninnu bonya ala ka taamasiri tɛmɛnen bɛ kalo kan a ye kalo min bonya wa a ye kalo min kɛ lahɔrɔma kalo ye an bɛ di alisilamaw an ye kalo in bonya ni fɛn ye masaba ala ye min ɲini an fɛ ko an y'an yɛrɛ kumandiya ka bɔ jurumuw ma jurumu na belebele ye jumɛn ye o de ye filankafoya ye an bɛ di alisilamaw an y'an janto an yɛrɛ la filankafoya la dɛ a bɛ maa ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni ala bɛ ɲɔgɔnya ni sanfa dugufa baara ye ni filankafoya miskala daratu sɔrɔla a cɛ ma i y'a dɔn k'a fɔ ko a tɔ si kelen tɛ filɛ kɔ tuguni i ka sanfa dugufa baara a si kelen tɛ filɛ kɔ tuguni lukmanul hakim a ko a den ma ya bunayya innaha in takun mithqala habba min khardalin fatakun fi sakhra aw fi samawati aw fi al-ardi yati biha Allah filankafoya ma ɲi dɛ o le bɛ mɔgɔ ka sɛgɛ kɛ sɛgɛ fu ye o le b'i ka baara kɛ baara fu ye i mana kɔni nafili cogo o cogo i mana ɲɛ kɔni cogo o cogo an bɛ di alisilamaw foyi si kana i bila o la dɛ degun kana i bila o la degun dan ye saya ye an bɛ di alisilamaw saya kɛtɔ don jagoya bolo ma a bɛ kɛ siga foyi si kelen t'a la nka n'i nana ka n'i ka duniya tiɲɛ i ma duniya sɔrɔ lahara yɛrɛ fana i bolokolon bɔla lahara la o de ye bɔnɛ bɔnɛ min ka jugu dɛ i ma duniya sɔrɔ khasira dunya wal akhirah o de kosɔn ala k'o filan ka fɔ lahalaya bɛ komi la i b'a fɔ mɔgɔ min bɔla fo sanfɛ legelege la ka na bɛn wa man yushrik billah fakannama kharra min as-samaa fatakhattafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih i bɔla fɔ sanfɛ legelege la ka na bɛn kɔnɔw yɛrɛ nana ka na i sogo bɛɛ cɔki nafa foyi si ma k'i la filankafoya lahalaya bɛ ten i ka baara ɲuman bɛɛ lajɛlen i ye baara fɛn fɛn kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ n bari alisilamaw filankafoya an y'an yɛrɛ kɔrɔsiya la an y'an janto filankafoya la a misɛnman n'a kumama bɛɛ lajɛlen an bari alisilamaw o de ye fɛn ye an kana k'an janto an yɛrɛ la k'an hakili to an yɛrɛ la k'o lafasaya k'o lagbɛlɛya an yɛrɛ kan k'an yɛrɛ sen bɔ o la nin kaloba in kɔnɔ nin lahɔrɔma kalo in kɔnɔ an bari alisilamaw bonya o bɔla masaba ala min yɔrɔ k'a bila nin kalo in kan k'a kɛrɛkɛrɛ k'a kɛ kalo bonyani ye an bari alisilamaw bonya hakɛya de bɛ bonya na dan de bɛ bonya na bonya fana bɛ kɛ ni fɛn de ye ala ye min ɲini an fɛ nka masaba ala ma min ɲini an fɛ an bari alisilamaw an ye jija an y'an sen bɔ o la lahɔrɔma kalo nɔgɔ kalo naani a dɔw bɛ yen ala ye bato kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw bila olu kɔnɔ
heji kalo dɔw b'o kɔnɔ o ni sundolonw b'o kɔnɔ o ye bonya ye ala ye o de bila o lahɔrɔma kalo 4 ɲɔgɔn dɔw kɔnɔ alakira alayhi salatu wassalam a fana y'o ladeli k'o yira anw na amadi alisilamɛw anw nana ka na fɛn dɔ ta kabini silamɛya yɛrɛ mana o laada nin bɛ jahiliya kunfinya waati arabu fɛ o le ye ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ lakalo nin kan ala ma min fɔ maaw nana ka na don silamɛya la o nana ni o laada sira kelen ninnu ye alibele o bonya kɛrɛnkɛrɛnnen bolo ma k'o bila kalo nin kɔnɔ ala ka fɔ nin tɛ ciden ka fɔ nin tɛ alayhi salatu wassalam o dɔw ye jumɛn ye o ye kalo a alamisa fɔlɔ ka seli kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bila a su kɔnɔ a alamisa fɔlɔ ni o tun ye kunu ye k'a fɔ ko nafila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen a alamisa su kɔnɔ walima a juma su kɔnɔna na walima a cɛmancɛla la ko nafila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ yen o kɔnɔ bari alisilamɛw o ye bato min n'a ma minɛ ka bɔ ciden na alayhi salatu wassalam ciden ka fɔ nin tɛ ale le ye intermédiaire ye anw ni ala cɛ ala bɛ fɛ an y'a bato lahalaya min na kira le nana ka na o ɲɛfɔ anw ɲɛna n'an dun bɛ fɛ ka baraji sɔrɔ an ka baara ninnu la f'an ye ciden labato alayhi salatu wassalam a ye min fɔ anw ɲɛna ka ni sun ninnu kɛrɛnkɛrɛn ni bato kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye ni bonya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye i n'a fɔ arabuw ka jahiliya waati la kabila dɔ tun bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko mudar olu le tun dan sagonnen don nin kalo ni bonya na o de kosɔn o laada sira kɔrɔ dɔw tun bɛ jahiliya tile waati la ayiwa o donnila fana dɔɔnin ten ka na don silamɛya kɔnɔ amadu alisilamɛw an k'an janto a la an ka hakili to a la maa min tigi k'a kanu k'a fɔ nin ye kalo bonyanen nin ye lahɔrɔma kalo ye n bɛ n yɛrɛ masurunya masa ala la ni sundo dɔw ye ka bɔ n yɛrɛ kun na walima nafila sundo mun b'a kɔnɔ ka kɔrɔ ka bɔ tɛnɛnlenw na ka bɔ alamisadenw na o ni kalo tile 13 14 15 k'olugu sun don basi t'o la nka ka dusukunna siri dɔ bila i yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ko baraji kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ a sun dɔw la a lon dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma walima a su dɔw nafila seri la kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma o ye fɛn ye an badi alisilamɛw o mana sɛbɛnni fɛn kɔnɔ dɛ maa bɛ ala bato ni dɛngɛniya le maa bɛ ala bato ni fɛn nin ye ala ye min fɔ maa bɛ ala bato ni fɛn nin ye a ka ciden alayhi salatu wassalam a ye min fɔ عباد الله إن من البدع المنكرة التي يجب تركها وإنكارها ما يفعله بعض المسلمين في شهر رجب من العادات الجاهلية والعبادات البدعية رغما منهم أن هذا الشهر له خاصية على غيره فليس الأمر كذلك. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فمن البدع في العبادات إحداث أعياد واحتفالات لم يشرعها الله ولا رسوله عليه الصلاة والسلام إنما فعلتها الأمم الأخرى كاليهود والنصارى أو فارس والروم ونحوهم كالاحتفال بيوم عاشوراء وبالمولد النبوي وبليلة الإسراء والمعراج وليلة النصف من شعبان وإحداث صلوات لم يشرعها الله كصلاة الرغائب وتخصيص ليال وأيام بعينها بعبادة معتادة كأول خميس من رجب وليلة أول جمعة وليلة النصف منه. mbadi alisilamaw lon baga bado be no Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ale ayira aka kuma kana ako innovation do le jumeye oni ko sinzini kura do le jumeye o de ka bara do kerengere ko do batola ala kirama min fo ala ma min fo aka sahaba yere fara ma min ke o do ye jumeye o de ka londo kerengere ni bato do ye
ni londo fana ta ko lugu ke fetilon ye ko lugu ke sellon ye ko ye fenye aywa manton temenin do minu ye shifu ye oni chrétien ye ko lugu ka tabulo lebe o ye al-islamu o be to ala de ko ala mi fo al-islamu o be to chide ni ko alayhi salatu wassalam chide ne man kisi bama ako mina taka fen fla to bolo o fen fla o ye ala ka kuma kan qur'anai aflana o ye ala ka alayhi salatu wassalam aka kuma fota o ye aka hadisa o ye one ay nun ke masaba ala ko ma ko na nyogo so femina farduhu ila allah wa rasul in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah wa rasul akuna yogo soso femina banya la kwase ko kata ala ka kuma kama oni chiri alayhi salatu wassalam aka kuma kana aka ketawma ambade al-islamu in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir kuna sara amsra masaba ala linya oni lo labani nya ambade al-islamu anya nga barakata udda ala ka fotama anya nga barakata udda chiri alayhi salatu wassalam aka fotawma oni aka ketawma ambade al-islamu mbade al-islamaw ni kaloni kabini jahiliya tile waati bonya keregerani do tume obolo ka kani kaloni mono ni oba fo odowma o al-atira atira عبارة عن شاة تذبح في أول رجب في معنى الأضحية كانوا يذبحونها في الجاهلية يتقربون بها إلى أصنامهم kabini jahiliya tile tumana kalo in kono rajaba kalo in kono o tun bɛ kanatigɛli fɛn dɔ kanatigɛ a daminɛ na jahiliya tile mɔgɔw o tun bɛ jo sɔn na waati min na o tun bɛ boli sɔn na tuma min na o tun b'o kanatigɛ k'o yɛrɛ masurunya o ka boliw la ni o ye maaw nana kana don silamɛya kɔnɔ dɔw y'o ɲugun kana kalo nin daminɛ na o fana b'a jagoya o yɛrɛ ma ni o hakilina ye ni o miiriya ye ka kanatigɛli fɛn dɔw kanatigɛ ka bɛn ni kalo daminɛ ye mari al-islamu dusukuna siri ni miriya ni hakili de be maaw bɔ ɲɔgɔn na maa m'a fɔ k'i kana saraka bɔ nin kalo in kɔnɔ nka k'a bila i yɛrɛ kɔnɔ ni dusukuna siri dɔ ye dusukuna siri kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye kumakan bɛ min kɔ o yɔrɔ de b'o ye sinon n'a jala i maa min ye don o don i b'i ka saraka bɔ saraka bɛ bɔ don o don ɲuman bɛ kɛ don o don nka k'a bila i kunna dusukuna siri bolo le ma k'a fɔ ko samatiya kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ b'a la walima ko an minɛna ka bɔ ciden yɔrɔ alayhi salatu wassalam o le ma kɛ sabu maa dɔw n'o ka ŋaniya ɲumanya o n'o ka dusukun ɲumanya o ye kumakan dɔw fɔ ɲuman bolo ma ka mɔgɔw lasu ka kɛ baara ɲuman dɔw kan o ye a fɔ ni ŋaniya ɲumanya de ye nka o ŋaniya ɲumanya de tɛ mako ɲɛ alisilamaya diinɛ kɔnɔ sabu o ye hadisa dɔw lakali hadisa ninnu sun dɔw b'a la nin kalo in kɔnɔ nagafila seliw yɛrɛ b'a la nin kalo in kɔnɔ sarakatu bɔ b'a la nin kalo in kɔnɔ maa dɔw y'a lakali dɔnnibaga dɔw y'a lakali nka a lakalili nin a bɛɛ lajɛlen tani ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen ye kuma lanfotiyani sabu dɔnni kuma tɛ ko min sɛbɛla walima min fɔla lɔnni kuma ye sɛgɛsɛgɛli de ye lɔnni kuma ye le min sabatila sinon ni sɛbɛnni ta bɛɛ lajɛlen ko baara bɛ kɛ n'a ye maaw t'o yɛrɛ sɔrɔ dɛ ko fɛn fɛn sɛbɛnna fɛn fɛn fɔla ayiwa ka baara le kɛ n'a bɛɛ lajɛlen ye ka i yɛrɛ dulon o de la lɔnni kuma bɛ sɛgɛsɛgɛ de lɔnni kuma bɛ woloma de a sɛbɛnna sɛbɛnnifɛnw kɔnɔ kɛ nka hali yala a sabatila wa hali yala sɛgɛsɛgɛli bolo ma kuma sabatilenw don wa an bari alisilamɛw kuma sabatilenw tɛ hadisa dɔnnibagaw y'a jira k'a fɔ hadisa jamakuru fɛn fɛn nana rajaba sundoko o ni a nafila seliko a fisamantiyaw a hadisa ninnu jɔsen t'a kɔrɔ hadisaw tɛ ko hadisa minnu n'a sahala an ma hadisa minnu minɛ ka baara kɛra ka bato kɛra hadisa minnu sahala mun nasara kɛnɛyala ka bɔ ciden fɛ alayhi salatu wassalam bali yɛrɛ tuma dɔ la hadisa dɔw bɛ na a nasara lanfotiyani don nka n'a bɔɲɔgɔnko caman nana a bɛ kɛ ɲɔgɔn kan fanga dɔɔni bɛ se ka k'a la rajaba hadisa ninnu yɛrɛ tɛ don o kɔnɔ bali yɛrɛ rajaba hadisa ninnu a caman ye a hadith mawdu'a hadisu mawdu'u le ye jumɛn ye o de ye maa minnu sigila
o ka dusukun jaya yɛrɛ bolo ma ko an bɛna mɔgɔw encourager ka kɛ baara ɲuman dɔw kan ka hadisa dɔw fabriquer ka fɛn dɔw monter ka bila ka don ka kɛ i n'a fɔ hadisa o ko rajaba lahaliya bɛ tɛmɛ sabu ko sunkalo ka surun donc n'an ka mɔgɔw encourager ka kuma dɔw fɔ ka mɔgɔw encourager k'a fɔ ko hadisa lo an bɛna mɔgɔw encourager bato la alisilamaya diinɛ tɛ minɛna o bolo kan badi alisilamɛw parce que dɔnnibagaw ko dɔifu b'a la minnu lɔse ma kɛnɛ nka a majorité o ni a caman hadisaw lo hadisa minnu ni nkalon kumaw lo n'a bɛ fɔ ma ko al ahadithu al mawdu'a الكذب المختلق المصنوع على النبي صلى الله عليه وسلم والكذب المختلق المصنوع على النبي فذاك الموضوع ويا كالبن كاسولو نانيا نيوميا كوسو اي توني كان نانيا نيوميا نفما كالا sabu fɛn tɛ donna diinɛ kɔnɔ min t'a dɔ ye kira ma min fɔ an ɲɛna alayhi salatu wasalam donc o kanatigɛli fɛn min ni jahiliya waati n'o tun bɛ kalo ni bonya ka o kanatigɛli fɛn dɔw kanatigɛ kalo daminɛ na o ka boliw ye maa dɔw fana k'o ta ka don alisilamaya kɔnɔ ni o ka hakilina ye ni o dusukunnasiri ye o kɔnɔ an badi alisilamaw an ye ninnu bɔ a kɔnɔ an y'an ka alisilamaya diinɛ an y'a saniya ka bɔ fɛnw na fɛn minnu t'a dɔ ye walasa an ka ala bɛ ɲɔgɔya ni baara ɲumanw ye baara ɲuman minnu ala ye min fɔ an ɲɛna a ka ciden ye min fɔ an ɲɛna baara t'a sariya bolo baara t'a bonya bolo nka baara bɛ a ɲumanya de bolo baara bɛ a kisɛmaya de bolo baara min kɛla baara ɲuman ye baara min kɛla baara kisɛma ye baara min kɛla ala ta ye baara min kɛla kira ta ye alayhi salatu wasalam ni kalo nin fana kɔnɔ kɔ tuguni maa dɔw ye sabatiya dɔ ta ka la kalo ni umra kan k'a fɔ ka taa umra kɛ maka ko sabatiya dɔ bɛ kalo nin ka umra la min ni kalo tɔw tɛ kelen ye o fana tɛ kuma sabatili ye umra bɛ kɛ waati bɛɛ lajɛlen na alakira alayhi salatu wasalam a ye waati min umra sabatiya fɔ an ɲɛna ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan o de ye ka umra kɛ sunkalo kɔnɔ a ko ka umra kɛ sunkalo kɔnɔ ko le samatiya ka bon ka tɛmɛ waati tɔ bɛɛ lajɛlen kan n'a bol'o la waati wɛrɛ tɛ yen kɔ tuguni k'a fɔ ko o samatiya bɛ waati tɔw ɲɛ i n'a fɔ dɔw ye o miiriya bila rajaba kɔnɔ lahalaya min na ni o b'a fɔ rajaba umra ma ko al umratu rajabiya k'o kɛ fi samatiya ye k'o bila nin kalo in kɔnɔ min t'a dɔ ye a fana b'o kelen ma kalo tile 27 su maa dɔw y'o ta k'o kɛ alakira alayhi salatu wasalam a ka sana yɛlɛ dati ye ko alakira alayhi salatu wasalam a ka sana yɛlɛ o kɛla ka bɛn rajaba tile 27 ma daluya foyi si kelen t'a la kuma tɛ kuma min sabatinin don kuma lo kuma min a ma vérifier ni événement ninnu a tɛmɛna kɛra ka ɲɛnamaya kɔnɔ k'a to yen ka sahabaw to yen an bari alisilamaw n'a sɔrɔ ni ko dɔ tun kana ka k'a la ka bɔ bato la walima k'a lɔn tɔgɔ yɛrɛ minɛ k'a kɛ fɛti ye alakira alayhi salatu wasalam a tun bɛna lɔn yira maaw la a san yɛrɛ ma préciser a lɔn yɛrɛ ma préciser ka ɲɛ nka maa dɔw taala bolo kɛ o la ten an bari alisilamaw anw y'an ka diinɛ la saniya ka bɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw la chrétiens ni yahudiyaw o le k'o ka diinɛ waati bɛɛ lajɛlen kɛ fɛtiw ye ni min ka d'o ye u b'a ta ka don o ka diinɛ kɔnɔ ala dimina o maaw de kɔrɔ an bari alisilamaw anw kana anw ka diinɛ kɛ o lahalaya ye anw kana an ka silamaya kɛ o lahalaya ye faamuyali ko ɲuman k'a d'an ma ala m'o kɛra mun fɔra k'a mɛtɛrɛ ɲuman d'an ma ala m'o kɛra aqulu ma tasma'una astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabin ghafura الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين مري الإسلامو رجبكم مبني كفي أكانك الإسلام ni ala da ka ciden ka kuma fuli ɲɛnɛ i ka o minɛ k'o labato ka baara kɛ ni o ye
ame bo ole noma ame sara soro ole la hara jolo ganiti bolo ka fena ala ma min fo inyene chine ma min fo inyene kire jija oma ibolo kono mina boy ka barala la hara jolo ne ibina sege bena ke sege gbanzai sege bena ke sege fuye baraji makala ambari al-samaw odi kati bulu ke bara dawla des travaux qui sont des innovations en islam ole be mo bulu kolum boy ka barala kata ko do kere-kere kata ko do ta mo feitin ko karmasna no be din kala bari al-samaw karmasna ba kala kala dalu yaminka ejija yiko dalu yalo ala yike ma haklimane ika daluyo nyiri ka lo ka kuma sabatine o lo ka kuma kisema o lo ka baraka nay mbari al-sama o temeni bani ko fe masaba ala ko amaka al-qur'an gono ko ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradun minkum wa la taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika 'udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala allahi yasira ambali al-islamo ame periode mi ngoloni ame wati mi ngoloni ko dole be kan timi an kunka o ye la korosili dole ye anga société kono ya jamana kono ya ko di hore kono ya o le muye o le susi bonya ko jo madawka la jarabiri bonya ko jo madawka o be to re ni kun faga o be to re suside ko yere bo nyama ya kono ambadi al-islamu ye ko jugu bakere ko jugu dote kun bela ni ko jugu doye ni ko min fleni abe islama kinda islamu yere ba kela sabu kafrika ke wali tuma dala o te ma toro ka so mati sabu ale yere bana alalaw ale malla la harakola ale malla saka kunokola donc ale fait ni susi bunyana ale ka ni kungo bunyana ale ka ni hami bunyana ale ka ale ma boda soro boda min be ale bolo ole ale ka yɛrɛ faga ka bɔ ɲɛnamaya kɔnɔ mi bi kunbɛla ɲɛfɛ o ka jugu ni duniya ta ye komi ale ma la saka kununko la ale ma la la k'a fɔ ko lon dɔ bɛ yen i ye maaw ka hakɛ min ɲagami yan nin walima susi min b'i kan nin o n'i ye ko wɛrɛ minnu mun ɲagami nin i bɛna taga kɔnte bɔ o la lahara jɔ lo n bari alisamaw a kibaruya dɔw yɛrɛ bɛ yɛrɛ tuma dɔw la maa min ma kalan o ka kɛwale nka o yɛrɛ fanfɛla yɛrɛ tɛ i bɛna ka na a information mɛn intellectuel kindale des intellectuels des élèves dans les universités qui s'en vont se suicider on va dire al-islamaw et puis des musulmans aussi masaba ala ko ama pangana ɲɔgɔn ka nafolo domo aw ni ɲɔgɔn cɛ bataraya la kana maaw ka nafolo nagase ka d'o ma riba b'o la bengani saraw b'o la masa ala bana olu b'o fɔla min kɛ nin a ko wala taqtulu anfusakum a ko an kana yɛrɛ kun faga an kana yɛrɛ kun faga an kana kɛ sababuya ye k'an yɛrɛ bɔnɛ an yɛrɛ nin kun na an kana kɛ sababuya fana ye k'an balima wɛrɛ bɔnɛ a nin na an bari alisamaw wala taqtulu anfusakum sabu i ni min b'i la nin i ta tɛ i sago t'i ni nin na dɛ i y'a dɔn k'a fɔ ko ala de ka ni min bila e la n'a bɔ waati sela ala fɛ jate min bɛ ala bolo n'o waati sela ala b'a bɔ nka k'a fɔ ko hami de bonyana ile kan susi de bonyana ile kan ile ma bɔda wɛrɛ sɔrɔ ile silama e ma bɔda wɛrɛ sɔrɔ e ma se ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya e ma se ka i hakili falen maaw fɛ e ma se ka maakɔrɔbaw ɲini ka taga vraiment ni kungoya nin de warala ne kan e ma se ka taga lɔnnibagaw fɛ e ma se ka taga mɔgɔ hakilimaw fɛ des personnes qui sont sages fo ile ka baara kɛ n'i yɛrɛ ka hakili nagasini ye ten dɔrɔn i ye maaw tɔɔrɔ dɛ i kɔmɔgɔw tɔɔrɔ i y'i yɛrɛ tɔɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka lɛtiri dɔ sɛbɛn sisan ka bila ko maaw ka yafa i ma walahi maaw ta yafa i ma maa si tɛ yafa i ma nafa foyi si t'o lɛtiri sɛbɛn la i k'i yɛrɛ kun faga i bɛ taa jahanama tasuma kɔnɔ dɛ ala ko wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara sakakuni nin bɛ yen dɛ sakakunu bɛ yen
bɛɛ lajɛlen bɛ kunu fɛn o fɛn sara su dɔ la dugu jukɔrɔ yan nin bɛɛ lajɛlen bɛ kunu lahara jɔ lɔ ala bɛ bɛɛ kɔnte bɔ i ye jurumu min kɛ o jurumu b'i da la i ye yɛrɛ faga min fana kɛ nin o jurumu b'i da la i tɛ se ka bɔ bololajɛ si ma kafiri kɔni ta kɔni ale ka kafiriya min b'ale kan ale k'i ba min kɛ ala la nin o jurumu b'ale wasa nka i ni silamatɔ amadu alisilamaw e ma se ka gbɛrɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw kuma ɲɔgɔnya k'a ɲini a ye dugawu kɛ n ye n ka susili bɛ se ka fiɲɛ n ka lahaliya jumɛn na duniya nin tɛ lon kelen tɛ o lon samanu n bari alisilamaw nka e k'i ka duniya bɛɛ lajɛlen dan lon kelen nin ma n bari alisilamaw n bari alisilamaw an ye ɲɔgɔn ladi nin tɛ solution ye solution tɛ ko ma bɔda sɔrɔ kungoya le warala n kan mɔgɔw ka juru warala n na maa kɛ di tagafan tɛ yen segikɔyɔrɔ tɛ yen donc n bɛ taa n yɛrɛ faga ma bɛ kisɛ ci n yɛrɛ la walima n bɛ taa n kan don juru la o de bɛ yen sisan jamana kɔnɔ an bari silamɛw kojuguba alisilamaya ye solution d'an ma ko camana ni hami bonyani ma i ye jija i b'i yɛrɛ dégager i ka hami na k'a lakale mɔgɔw ye ni kunkolola ko bɛ maa min na dusu ko bɛ maa min na ko dɔ b'i dusukun kɔnɔ n'i y'a fɔ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba ɲinɛ i b'a ye dɔ bɛ bɔ a effet la o de kosɔn tuma caman na mɔgɔ dɔw bɛ yen kelenna mɔgɔ maa min bɛ kɛ a yɛrɛ ma a kelen o tigilamɔgɔ sugu de ka teli ka bɛn ni filiso kɔnɔ dɔw bɛ ale tɛ gbɛrɛ mɔgɔ la ale bɛ n'a yɛrɛ ye a n'a ka sɛbɛn de bɛ ɲɔgɔn na ale fɛ ale ka reçu bɛɛ de bɛ sɛbɛn ko in na tan papier ko in na diplôme ko in na walima muso dɔ ye ale tromper dɔ bɛ ala minɛ ka taa yɛrɛ faga parce que ko muso dɔ ye ale tromper muso kelen y'i tromper i yɛrɛ faga muso kelen kosɔn muso kɛmɛ bɛ t'i sukoya kɛ muso yirika bɛ t'i sangafoli kɛ n bari alisilamaw ko mana gwɛlɛya silama kan cogo o cogo a yɛrɛ yirala k'a fɔ hali ni jangaro y'i tɔɔrɔ cogo o cogo ko alisilama i kana saya yɛrɛ nata alisilama ka lon kelen dɔrɔn i bɛ ala bato min k'a kɔnɔ i bɛ ala kofɔ min k'a kɔnɔ o de ka di masaba ala ye e kɔrɔtɔla ni nin kɔrɔ n'a bɔlon sera ala fɛ a bɛ bɔ e yɛrɛ seko t'a la donc an bari alisilamaw an y'an sara ɲɔgɔn na an ye ɲɔgɔn ladi an ka denmisɛnw n'i ye maa min ye a bɛ kerenna bila la a yɛrɛ ma sabu o de bɛ maa bila la sinon maa min b'a ka kɔnɔna kumaw dɔw lakali a lanatiya mɔgɔw ye o bɛ hakilina dɔ d'i ma nka ka k'i yɛrɛ ma ten e ye kerenna mɔgɔ ye n'i ko warala e ma e yɛrɛ n'i hakili de b'a ɲɛnabɔ n'i hakili dɛsɛra ka bila yɔrɔ min na e yɛrɛ fɛ bɔda wɛrɛ tɛ yen kɔ tuguni. Il n'y a pas de problème qu'il n'y a pas de solution. Il y a toujours solution dans les problèmes. Nka n'i de fɛ solution de tɛ yen solution de ye min ye e k'i yɛrɛ faga ala ko man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara. Tu te suicides, tu rentres dans l'affaire le jour de la rétribution. I kɛra sababu ye ka mɔgɔ wɛrɛ fana faga dan sababu bolo ma sabu ala ko wala taqtulu anfusakum ni k'i ɲɔgɔn wɛrɛ fana faga ka kɛ sababu ye k'i ɲɔgɔn wɛrɛ faga a kɛra komi e k'i yɛrɛ fana ninkun de faga sabu adamadenw ni bɛɛ lajɛlen ye nin koturuba kelen wa man ahyaha fa ka'annama ahya an-nasa jami'a ni fana kɛla sababuya ye ka nin kelen la ɲɛnamaya ni min tun kɛra ka halaki a kɛla komi i ye adamaden bɛɛ lajɛlen ye nin la ɲɛnamaya ni fana ye nin kelen faga i ye nin bɛɛ lajɛlen faga i yɛrɛ nin kun faga i ye nin bɛɛ lajɛlen faga o jurumu masaba ala ko k'a b'i sɔɔri jahanama tasuma kɔnɔ k'i jeni ko fa sawfa nuslihi nara ala m'a fɔ nudkhiluhu naran dɛ i bɛ don ka sɔɔri ka jeni jahanama tasuma kɔnɔ e fɛ e bɔra duniya kɔnɔ o ye a banni ye. هناك الحياة البرزخية قبر لا جبابه فرعون أنا كمغو أو يرمونه جنة على على كلو جيلاتو أو تولا جيلالي على كوكو جنة جين كوني النار يعرضون عليها غدوا وعشيا أو على كلا جي كوني غاو بجيني جن كوني ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب على كل لهر اللون كتوني أبتلاك كانتو كوكا فرعون نكا مغوم نكو شوري جنغتالا جمع كنو أمبالي الإسلام كي رفقا كي رسوسيدي سلامان كبارتي ما حكلمان كبارتي انتلكتيالي كبارتي نهامي بويني كتوتو كنغو بويني كتوتو يسي موما يا يرا مولا إسلاما إكي نيشي مسا علما إذا ضاقت بك الدنيا فقل يا الله
ni duniya deguli ka ma bela jeni banila tumana mina ala ka bunda dere ni miye ala be jigi su tlan sabana kono kana nga jon be ya mako benna ngo buyeni kan togo ika wuli ke yeshi masaba alama amma yujibul mutarra idha daa wa yakshifu su masaba ala lebe ma diri ko toni ma deguni ka toro wuli ka bo aka ala lebe degu wuli ka bo maka degu buyeni ka togo toro buyeni ka togo fakul ya allah ikinye shi masaba alama manyi ni masala fa ka hakli ni mandama alama kala ka famjal ko ni mandama alama kala loni na fama ka dam bela jeni ma alama kala gardiga sanma ka dama alama kala suni tile sutara ka lam bela jeni ka alama kala kan kisi ka bo ere kun toro ma alama kala kan kisi ka bo shaytana toro ma alama kala kan kisi ka bo danfen jugu bela jeni toro ma alama kala rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا رحيم يا رحمن ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدل خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد عدد ما تنفست الأرواح سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين